comédien yɛrɛ mun an b'a fɛ fɔlɔ ka faamu ani alakira yɛrɛ silamɛya la sallallahu alayhi wa sallam a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ ani silamɛw bolo parce que ni fila ma bɔ ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn vraiment mɔgɔw ka se ka faamuya sɔrɔ ko dɔw la parce que comédie tɛ fɛn ye fɛn min ni mɔgɔ bɛ sɔn haya ka fɔ mɔgɔw ka baara don dɔw bɛ bala la o tɛ kojugu ye tubabu de nana ni comédie ye a daminɛna Espagne bon dictionnaire yɛrɛ la kɔrɔ min b'a la comique b'a la taabolo 4 fo 5 b'a la théâtre b'a la fɛn wɛrɛw b'a la maintenant don bɛɛ la mais comédien ye mɔgɔ de mɔgɔ min bɛ ko fɔ ni kɔrɔjuguya ye pour que mɔgɔw ka se ka yɛlɛ dɔw bɛ se ka dulɔmina ladege dɔw bɛ se ka bɛ hakɛ to dɔw bɛ jɛnɛyakɛla ladege dɔw bɛ sɔn ladege dɔw bɛ fatɔ ladege dɔw bɛ mɔgɔ dɔ ladege awa ko dɔw la min bɛ mɔgɔw layɛlɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ tɛ sɔn ka ko min kɛ mais olu fana ka baara don i y'a faamu tubabu de nana n'a ye théâtre sira wɛrɛ fɛ mais ngaraya ni artiste olu ni comédie tɛ ɲɔgɔn ye sala bon ni mɔgɔ min ka bon i bolo an ka jamana kɔnɔ hali ko mɔgɔ ma k'i fa ye comédien ye n'a bɛ kɛlɛ mɔgɔ tɛ sɔn ka f'i yɛrɛ fa ma kɛ ko ne fa ye comédien ye i tɛ sɔn jamana kɔnɔ n'i ko jamana ɲɛmɔgɔ ma ko comédien bɛ taa kaso la i bɛ taa kaso la bon ne tɛ se k'a faamu jamana min kɔnɔ maa 190 ni kɔ y'a silamɛ ye mɔgɔ ka wuli k'a fɔ k'i b'a fɔ alakira ma alayhi salatu wa salam k'o ye comédien ko parce que k'o bɛ mɔgɔw layɛlɛ bon vraiment kuma gɛlɛyara quoi kuma gɛlɛyara alakira nisɔn ka di i bɛ se k'o fɔ il est jovial alakira tɛ mɔgɔ layɛlɛ ye alakira cira de ka na mɔgɔw bɔ jahiliya kɔnɔ k'u bɔ musurukuya la k'u bɔ fili kɔnɔ k'u ɲɛsin ala ka diinɛ ma kira de don nabi ɲuman de don min cira ni kuranɛ ye bon kuranɛ min ni silamɛw bolo hali n'i y'a kumakolon f'a ma i ye tɔɔrɔ kɛ i ye gasi kɛ bon maa min cira n'o ye a kalankan yɛrɛ hɛrɛ ye o yɛrɛ dɔrɔn tɛ alakira kelen de bɛ misiri kɔnɔ ni fa kɔni ma wuli la misiri wele kɔnɔ i fa tɔgɔ tɛ fɔ i ba tɔgɔ tɛ fɔ alakira dɔrɔn tɔgɔ fɔ sallallahu alayhi wa sallam bon o kɛra ba in k'a fɔ ko ye comédien an tɛmɛ kɛra kuma la an tɛ tɔgɔ ɲini na dɛ an tɛ mɔgɔ dɔgɔya an tɛ mɔgɔ kuma jugu fɔ mɔgɔ ma mais vraiment n'i magara an ka diinɛ la an bɛ wuli ka jɔ quoi parce que an bolo nin tɛ tɔnko kuma ye quoi nin ye kira ye silamɛ bɛɛ ta ye donc an bolo kira bonya vraiment silamɛ bɛɛ kan k'o gasi sigi o tɛ tɔnko ye donc an kɔni bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ vraiment n'u y'anw minɛ k'anw datugu ko parce que anw ye kuma dɔw fɔ ko atteinte au crédit de l'État k'anw bali ka tagama ko an tɛ taa tagama yɔrɔ la bon ni mɔgɔw bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ ka ni kuma cɛjugu ta ka ɲɛsin alakira ma alayhi salatu wa salam vraiment nous on se désolidarise et puis an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka sɔrɔti caya alakira kan alayhi salatu wa salam puis mɔgɔw k'a dɔn comédien k'o fɔ mɔgɔ ma i ka mɔgɔ ba dɔgɔyama don kuma tɛ i ka kira ma n'i ye silamɛ ye bon maintenant silamɛya ye min fɔ a la suratu tɔba kɔnɔ n tɛna walawala ko la karamɔgɔw b'o dɔn ou bien suratu nisa'i kɔnɔ n'o ye musow kofɔ sura ye kalankɛlaw b'o dɔn n'olu taara wajulu kɛnɛ kan u b'o fɔ donc a ka kan anw ka sigi nin kɛnɛ kan vraiment k'a fɔ an bolo nin kuma in kan ka retirer ni fili don vraiment a ka bɔ a ka yafa deli silamɛw fɛ